Assalamu alaikum. Amina dongli minda awiye ninye oye Ahmadiya Sinziba noye Hadrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam aleka dongli dale alakra tanwina sallallahu alayhi wa sallam. وفي مهجتي فور وجيش لأمدح سلالة أنوار الكريم محمدا. وفي مهجتي فور وجيش لأمدح سلالة أنوار الكريم محمدا. وفي مهجتي فور وجيش لأمدح سلالة أنوار الكريم محمدا. مهجتي فور وجيش لأمدها سلالة أنوار كريم محمدا. كريم السجايا أكمل العلم والنهى شفيع البرايا منبع الفضل والهدى. وفي مهجتي فور وجيش لأمدها سلالة أنوار كريم محمدا. له في عبادة ربه غلي مرجل وفاق قلوب العالمين تعبدا. وفي منجاتي فور وجيش لأمدها سلالة أنوار كريم محمدا. له في عبادة ربه غلي مرجل وفاق قلوب العالمين تعبدا. وفي موجاتي فور وجيش لأمدها سلالة أنوار كريم محمدا. وكان الحجاز وما سواه كميت شفيع الورى أحيا وأدنى المبعدا. وفي موجات فور وجيش لأمدها سلالة أنوار كريم محمدا. فلم يبق منهم كافر إلا الذي أصر بشقوته على ما تعودا. وفي موجات فور وجيش لأمدها سلالة أنوار كريم محمدا. يزكي قلوب الناس من كل ظلمة ومن جاءه صدقا فنوره الهدى. وفي موجات فور وجيش لأمدها سلالة أنوار كريم محمدا. ترى جمال الحق كالشمس في الضحى ولاح علينا وجهه الطلق سرمدا. وفي موجات فور وجيش لأمدها سلالة أنوار الكريم محمدا. وقد اصطفيت بمهجة ذكر حمده وكان لنا هذا المتاع تزودا. وفي موجات فور وجيش لأمدها سلالة أنوار كريم محمدا. ووالله هذا كله من محمد ويعلم ربي أنه كان مرشدا. وفي موجتي فور وجيش لأمدها سلالة أنوار كريم محمدا. وفوضني ربي إلى فيض نوره فأصبحت من فيضان أحمد أحمدا. وفي موجتي فور وجيش لأمدها سلالة أنوار كريم محمدا. وفوضني ربي إلى فيض نوره فأصبحت من فيضان أحمد أحمدا. وفي موجتي فور وجيش لأمدها سلالة أنوار كريم محمدا. وفي مهجتي فور وجيش لأمدح سلالة أنوار الكريم محمدا. وفي موجتي فور وجيش لأمدح سلالة أنوار الكريم محمدا. الحمد لله أمرك دنگلي من داسسا إن شاء الله تعالى أمنا أكرفو بمنانغانا ni Allah sunama. Okmana Imam Mahdi ako nin donglin na ako ne nila ikado guniya debe kanu kalaya ani jamakulu ba debe nan ni kono
ale de danfɛn bɛɛ lajɛlen surunali donbaga ye wa ale de kana ani fasamandiya bɛɛ lajɛlen poyi yɔrɔ ye i k'a dɔn ala batoli la i k'a dɔn hami bɛ a la ala batoli la o bɛ n'a fɔ dagawuliji kɔrɔ ye n'a bɛ ala bato la a bɛ hami min ka dusukun bɛ gɔni min kɛ ala yɛrɛ deli la o bɛ n'a fɔ dagawuliji wa i k'a dɔn ale de ye danfɛn bɛɛ lajɛlen dusukun dan ala bato yɛrɛ la wa i k'a dɔn a bɛ ci wagati min na Makan jamana o ni a dafɛla bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ kun kɛlen bɛ ko su u salen don ala ko la o kuma na danfɛn bɛɛ lajɛlen surunali donbaga n'o ye alakira ye ale de nana ka na u bɛɛ lajɛlen kunu o kuma na minnu yɔrɔ janyalen don ala la k'olu yɔrɔ surunya ala la o kuma na o kɛlen kafiri si ma to Makan a lamini na fo maa min ni o kɔni tora a ka kunnangoya kan ten ka d'a kan n delila na an tɛ bɔ an y'an faw sɔrɔ nin kan o kuma an tɛ bɔ o ka o kunnango minnu b'o la n'a bɔra o la bɛɛ lajɛlen silamɛyara o kuma na i k'a dɔn alakira in ale de bɛ adamadenw dusukun sanuya ka bɔ dibi la wa i k'a dɔn ni maa min nana alakira ma tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i k'a dɔn o bɛ kana nɔrɔ sɔrɔ o kuma na o kɛlen sa i k'a dɔn tiɲɛ o cɛɲɛ o daŋɛnɛmayara i n'a fɔ tile ni tile bɔra cogo min na sɔgɔmada fɛ o kuma na o kɛlen sa alakira ɲɛda nisɔndiyalen o nɔrɔ sina ka yenge anw kan ten badabada nɔrɔ min ni o tɛ faga bilen o kuma na i k'a dɔn sa ne ni o de ye alakira kɛrɛnkɛrɛn ka a tanuni ka o kɛrɛnkɛrɛn wa i k'a dɔn alakira tanuni yɛrɛ kɛra ne ni ka dumuni de ye o kuma na i k'a dɔn walahi ne bɛ n kale nin fɛn fɛn fɔra nin bɛɛ lajɛlen bɔra alakira de la sallallahu alaihi wasallam wa ala y'a dɔn tigitigi k'a fɔ tiɲɛ na alakira de ye kananikɛla ye o kuma na sa i k'a dɔn ala subhanahu wa ta'ala o ye alakira nɔrɔ o bajiw an'o fusamandiya ala y'o di ne ma dɛ o kɛlen sa o kuma na ni alakira ka nɔrɔ ye ni ahmadu ka nɔrɔ ye ne fana welela ko ahmadu o kuma na an ye nin dakurunya damadɔ de fara ɲɔgɔn kan imam mahdi alayhi salam a ka tanuni dakurunya na ka ɲɛsin alakira ma sallallahu alaihi wasallam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh